20 mégas par kilowattheure. A bɛ se ka min minɛ. A ka stockage. A bɛ se ka min minɛ. O kɔrɔ ye mun ye ni tile ye panneau in dan an ma. Parce qu'il y a une champ solaire. Tile mana courant di. An b'an sago kɛ tile la tile fɛ. Su mana ko batterie b'a a stocké k'a bila ɲɛ. Donc ale ka avantage ye mun ye c'est pas parce que an bɛ courant fɛ ko wula mana se a ka fɛnw faga a waati sera o kuma t'a la. C'est vrai i b'a jeni tile fɛ cogo min na i b'a jeni su fɛ. Et puis i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye photovoltaïque n'a o fɔra ma bifasi o kɔrɔ ye di. Sɔgɔmada fɛ tilenin mana bɔ fajiri b'a fɔ Alahu akbar tile fitinin fɔlɔ min bɛ bɔ a bɛ se k'o capter. A b'o ta. Donc yelen fitinin c'est largement suffisant pour lui a ka se ka ta. A b'a ta kɔ kan tile wulitɔ a b'a ta tile bintɔ. Donc n'a jateminɛ kɛ nin na poste d'évacuation fɛnɛ b'a la. O poste d'évacuation in kɔrɔ ye di centrale min filɛ nin ye Sanankɔrɔba kɔnɔna la 11 km de b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Donc courant bɛ produit yan a bɛ se k'i to yan ka courant fili ka taa o kumana fɛn min ye centrale min bɛ Sanankɔrɔba in a bɛ se k'o baara kɛ. Baara in yɛrɛ baara bɛɛ kɔnɔna la i bɛna k'a fɔ u ye sira min dilan ka bɔ RN7 la ka bɔ Sanankɔrɔba goudron da la ka na bila fo centrale in na ça fait 20 km. O bɛ kɛ Sanankɔrɔba ma yɛrɛ dɛ. O bɛ kɛ Sanankɔrɔba ma yɛrɛ ma. N'i ye jateminɛ kɛ nin bɛ nin valeur ajoutée baden de a bɛ sɔrɔ yiriwa a b'a yiriwa a bɛ baara yiriwa a bɛ kila ka jago fɛnɛ yiriwa nka kuma kelen de bɛ yen sinsin kɛra o kan o ye mun ye ko baara in fɛn fɛn bɛ yen fɛn fɛn bɛ ni Sanankɔrɔbadenw kan ka kɛ ko o tɛ bɔ yan ka taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ o bɛ to Sanankɔrɔba yan a bɛ kɛ sababu ye ka baara di Sanankɔrɔba denmisɛnninw fɛnɛ ma ten et puis irisiw ka minɛn bɛɛ bɔ irisi la irisiw ko k'u bɛna minɛn min installer yan k'a minɛn kelen tɛ yen min tɛ norme internationale respectée baara in bɛɛ bɛna kɛ san 20 kɔnɔna de la san 20 n'an ka jɛ courant b'an bolo a garantie ye san 20 nka san 10 o bɛ taa ka minɛn ninnu to anw bolo ka bɛɛ to a bɛ bila an ka an ni France ka baara kɛ ɲɔgɔn tɛ dɛ k'a fɔ ko France bɛ to an ko bɛɛ dɔn olu de bɛ baara kɛ olu bɛ maintenance kɛ olu bɛ entretien olu bɛ fɛn bɛɛ kɛ irisiw ko an n'u bɛ baara kɛ u bɛ ni ɲɔgɔn caman caman de kɛ ko irisi la k'olu ni ɲɔgɔn 1000 mégawatts o bɛ bɛn Mali yɛrɛ sigiyɔrɔma Mali ka consommation sigiyɔrɔma 2 de ma olu y'o kɛ panneau solaire la yɔrɔ Mali kɔni maa min baarada ye Damase n'i ye kaburudeni d'o ma o kɔni ye kojugu o kɔni tɛ foyi y'o bolo donc nin ye irisiw bolo yɛlɛ ko fɛn de u bɛ Mali kɛ i b'a fɔ ko Mali i b'a fɔ ko an t'a dɔn courant ko yɛrɛ gɛlɛya ye min ye k'an ye tɔɔrɔ fɛn fɛn muɲu k'o bɛɛ bɛ ban baara in yɛrɛ ka musaka bɛ bɛn joli ma 200 millions d'euros euro wari la baarakɛyɔrɔ min ka baara dɔn n'o ye Rosatom ye a ka bolofara min bɛ yen n'o ye Nova Wing ye olu de nana ka na baara in baara bɛɛ kɛ k'a ban yan tɛ dɛ Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla yɔrɔ caman bɛ yen baara kan ka k'o kɔnɔna la mais kan k'a bila an kunna fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ ye an bɛ courant min sɔrɔ a bɛ tila k'o d'an ma sufɛ o t'a bannen ni courant ye bɔli kɛ i n'a fɔ ji ye bɔli kɛ i n'a fɔ sanitaire ye bɔli kɛ ale bɛ courant min ta tile la a bɛ tila k'o mara an ye n'a y'a jaa a bɛ se ka courant mara fo tile 4 tile 5 o kɔrɔ ye mun ye n'Ala ye hɛrɛ k'an ye ji ye baraji ye tali kɛ sisan panneau in bɛ se ka courant mara ale bɛ kɛ sababu ye olu an ka groupe ka appui kɛ délestage la groupe kana au secours non nin centrale de bɛna au secours donc n'an bɔra an bɛ taa Safo le 27 an bɛ taa Safo ka bɔ yen le 1er juin an bɛ taa tugun dugu wɛrɛ la Jalakɔrɔ voilà an bɛ taa yen fɛnɛ donc Asimi ka laɲini ye mun ye n'i y'a ka kuma jateminɛ Asimi k'a bɛ fɛ Mali ka kɛ farafinna jigiɲɛba ye panneau solaire la ko tile min dira an ma ko Ala m'an garisɛgɛ don ba la mais ko Ala y'an garisɛgɛ don foyi t'an ni tile ni ɲɔgɔn cɛ tile min bɛ jigin an kan n'a b'an degun fo kule ka kama hɛrɛ ye laɲini yɛrɛ y'o de bi nisɔndiya se ka lakale Sanankɔrɔkaw bɔra an bɛ maire fo a n'a ka jamakulu ka Kulukoro gouverneur k'a fo ka Sanankɔrɔba cɛ n'a muso jeunesse nin kɛra kunnadiya de Sanankɔrɔbakaw bolo ko Mali courant ko Ala bɛna barika don a la ka sababu kɛ Sanankɔrɔba ye sam fɛn min ka di ni fɛn bɛɛ ye o ye mun ye baara in n'a daminɛna irisiw ka fɔ la u bɛ fɔlɔ ka panneau fɔlɔ min sigi ka batterie fɔlɔ min sigi plus u bɛ panneau sigi plus u bɛ commencer ka courant di ça fait u t'a bannen kɔnɔ san kelen kɔnɔ u bɛ baara sigi u bɛ tila ka courant di donc batterie min bɛ yen ça fait 20 mégas de stockage ale b'o de kɛ a bɛ min mara donc n'i ye panneau jateminɛ ka sisan panneau ye modèle bifasio de a b'a ta ɲɛ kan a b'a ta kɔ kan i mana panneau in jɔ sira o sira fɛ ça fait a mago tɛ tile ka bɔ yɔrɔ ni tile ka bin yɔrɔ la a b'o fana ta tugun ça fait an n'a batterie fagara su fɛ a k'aw muɲu dɔrɔn dugu ka jɛ tile b'a fɔ ko Alahu akbar fajiri bɛ wele dɔrɔn tile fitinin sɛni voilà se ka kasikan dɔrɔn kuma sɔrɔ panneau in y'a ta donc bi an bɛ se k'a fɔ nin ye ŋɔniba de bɔ an sen na bi Sanankɔrɔba kɔnɔna la ko san kelen baara tɛ kɔnɔ a bɛ turu courant bɛ di a bɛ turu courant bɛ di sam nin bɛ kɛ sababu ye ka ministre de l'énergie k'a ka hɔrɔnya lasegin a ma n'o ye Bintu Kamara ye a ye kuma caman fɔ maaw kungo ko non ko kuma wɛrɛw de don Asimi y'a dɔn k'a fɔ ko in bɛ laban solution définitive di ma bi i mana gasoil litiri 100 kɛ machine kɔnɔ a b'o jeni k'o ban i mana gasoil litiri 100 kɛ machine kɔnɔ a b'o jeni k'o ban mais ni tile ye min di n'Ala ye dugu jɛ a tant que masaya bɛ Ala bolo Ala bɛ tile wɛrɛ di donc centrale nin ka nafa y'o de ale bɛ marché ni tile de an tɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ an tɛ foyi bɔ n'i ye jateminɛ kɛ gasoil la kilowati kelen o bɛ feere joli b'o da dɔn dɔrɔmɛ 40
ni groupe ye courant produit kilowati kelen dɔrɔmɛ 40 ni ji ye courant produit kilowati kelen dɔrɔmɛ 6 ne ko ni tile y'a produit dun o tɛ fu ye o ye 2 dɔrɔmɛ voilà donc o ye k'a fɔ n ye dabilenni jimere ka taa bila ɲamaku ka taa bila dumuni bɛ frigo kɔnɔ o tɛ faga fɛn yɛrɛ mɔgɔ t'o dɔn donc an ka Asimi fo k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ Asimi ma ko ala ka nin caya an man kun don anw tɛ ka kuma barisabula fɛn dɔ tun bɛ cɛ in kɔnɔ n'o ye président ye bi a y'a turu bi bi de an bɛ kuma bi de anw bɛ kuma 200 mégas a fɔra ne b'u mamadu ma ko tile feere bɛ cogo di n tɛ tile santɔ ye n tɛ tile feeretɔ ye 200 mégas e ka bɔ kuma la minnu ɲɛ b'an na parce que an bɛna émission spéciale wɛrɛw sigi mais minnu ɲɛ b'an na a bɛ caméraw gɛrɛ dɔɔni a ye caméraw gɛrɛ u kana panneau in lajɛ parce que ni panneau a bɛna fɔ a finen don a bɛna fɔ bulalama don ayi nin bɛ sokɔnɔ panneau ninnu tɛ kelen ye a ye caméra jɔ a yɛrɛ k'u lajɛ ni on dirait a finen don on dirait a bulalama don bon i ɲɛ bɛ nin terrain in na a y'a lajɛ ka ɲɛ dɛ i ɲɛ bɛ nin na a ye caméraw jɔ k'u ka ɲɛ nin bɛ tile ka a ka inclinaison bɛ tile de ma a ye caméraw jɔ ka ɲɛ a y'a lajɛ n'an ma tɔɔrɔ nin b'a caméraw kari dɛ i ɲɛ bɛ nin na a ka nafa ye mun ye an n'a inclinaison ma bɛn tile ma a bɛ fɛn ta tile b'a ta ça fait panneau dɔw bɛ yen f'i k'olu inclinaison bɛn tile ma de k'a daminɛ tile tatɔ k'a bɛn tile bintɔ ma mais i ɲɛ bɛ nin na a ka avantage tɛ dɔwɛrɛ foyi ye yelen fitinin ka bɔ dɔrɔn o y'a sɔrɔ a ta o y'a sɔrɔ a ta bon Mali a yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ panneau la bon Bubu bɛ a yɛrɛ kɛ installation kɛla ye bon a bɛ Bubu to yen fɔlɔ ale bɛ k'a minɛnw installer mais mun don dɔrɔn aw ka se k'a diya ye k'a fɔ kumakan min fɔra bɔlɔlɔsiraw kan kumakan min fɔra radio sow la kumakan minnu fɔra télé sow la k'a fɔ mun ye Asimi Goyita k'a fɔ a bɛ n'a dara fɛn fɔlɔ min b'a haminanko la maliyɛnw ka lakana kɔfɛ o ye malidenw bɛ se k'a ka courant sɔrɔ cogoya jumɛn a filɛ ka nin baara mun fɛɛrɛ tigɛ ani irisikaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ale fɔra président minnu kɔ n'o y'a sɔrɔ bɛɛ tun ye ɲɔgɔnna fɛɛrɛ tigɛ ma d'a la bi an bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ n'a sɔrɔ an tun b'o gɛlɛya ye ka mɛ an bɛ dugawu de kɛ nin baara mun daminɛnen filɛ nin ye ala k'a kuncɛ hɛrɛ la ka tila ka bɔ o la safo an b'an kun da yen kan kalo tile 27 juin kalo o tile fɔlɔ an bɛ taa Cagadugu o bɛɛ ye olu fila ye 100 mégas k'o fara nin 200 mégas kan a bɛ kɛ o bɛɛ lajɛlen 400 mégawatts an bɛ min ta courant dɔ ma ka ŋanaw yɛrɛ kɛnɛ kan u bɛ k'a fɔ ko 400 mégawatts kɛrɛp o yɔrɔ n'a ye courant dɔnnabaw ye a b'o ɲininka o la ne yɛrɛ kɔni tɛ bɛrɛ dɔw la nka mɛ voilà courant dɔ ma ka ŋana minnu bɛ yan olu ko ko o ye subahana courant de ye k'a fɔ min ni ala ka yamaru kɔnɔ a bɛ se ka gɛlɛya caman o de bɔ an ka courant ko la an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn Asimi Goyita an ye jamana kɔnɔden caman ye fanba ye danaya da kan ko kelen mun na o ye ni jamana kɔnɔdenw ko nin ne hami b'an na ale bɛ wuli ka jɔ kɛ ka se k'o sɔrɔ u ko courant ko hami b'u la nin t'a bannen dɛ hali bi a bɛ se ka min ɲini ka fara nin kan a k'o ɲini ka fara nin kan kuma datugu an ka yɛrɛ ɲini vraiment Sami sani ye kuma bɛɛ fɔ ka kuma dafa an bɛ kuma bila nin kan nin y'an tatɔ ye k'an bɛn kalo tile 27 an bɛ taa o kuma na kilowati 100 an bɛ t'o fana datugu o fana o kuma na panneau fana fɛnsɛn don an tɛ maga groupe la an tɛ maga taji la an tɛ maga carburant na kuma bɛɛ n ka gasoil suɲɛna n ka sanji suɲɛna ou bien camion mɛnna a ma na n'a ye terroriste ja u k'u da pɔnda la ye ou bien commerçant dɔ na ni taji ye funu ye tile attaqué fo ni terroriste ye tile attaqué n'u ma tile kɔni attaqué u tɛ se ka foyi lajɔ n'a ye faransi ja a k'a ka gasoil a ka porte bɛɛ yɛlɛ porte datugu an ka sara foyi t'a la nin bɛ kɔɲɔ son caman ye ni bɛ nin bɛ kɔɲɔ jɔ caman son tɛ ne fɛ dɛ mais zon tɛ ne ye ka tile suɲɛ son tɛ ne fɛ n'i bɔra n'a ye gasoil suɲɛ tile suɲɛ o kuma k'an bɛn waati wɛrɛ a ye ninnu tigɛ an bɛ ɲɔgɔn ta n'ala sɔrɔ siɲɛ wɛrɛ Abi sabe?